Falai, donzow ko kɔntɔrɔ ni sanɛ ko boli tɛ. Kɔntɔrɔ ale ye donsokuntigi de ye, a muso ye sanɛ ye. Ko boli o ma bɔ anw fɛ yan bamanankan tɛ. Batokɛla kun don, alikaba kɔnɔna na, alikaba min ni o fana ye bato soba ye min jɔra Nabila Ibrahima ka tile la. Donsow ko min ye batoli ye ani sɔnni k'a bɛɛ lajɛlen ye saraka bɔ ye Fala ye. N'i k'i ma k'i ye saraka bɔ, saraka tɛ bamanankan ye, saraka ye arabukan ye, a bamanankan ye sɔnni de ye. A bɛɛ bɛ di jɔnni ma? Jabaru masa Fala ye. Donso kɛnɛ kan u bɛ mun f'u ma ko boli, o t'olu ka boli ye, sabula maa ti fɛn dilan ka tila k'a fɔ k'o bɛ bila Ala nɔ na. Ala ye Jabaru masa ye, bɛɛ lajɛlen b'i sɛmɛ ale de la. Bi jumadoyaba in na Fala ye, an k'an sɛmɛ Ala la, an k'an wakili kɛ Ala ye. Masa min tɛ layidu tiɲɛ n'a tɛ layidu wuli, Fala ye ale tɛ juru don nka a bɛ juru sara. An k'an wakili kɛ o Jabaru masa ye. An kana sɔn fiyewu diinɛ bolofara taalaw, diinɛ labatolaw, maa labatolaw u k'an ɲinɛ Ala ani kira kɔ Fala ye. Sabula min ye sabu fɔ alijinɛ, bɛɛ lajɛlen n'i ka diinɛ don Mali kɔnɔ yan. Minnu ko k'u bɛ seli, u bisimila yan. Minnu ko k'u ye kerecɛn, u bisimila. Minnu tɛ foyi la, minnu dan tɛ foyi la, Fala ye. An kɔni b'a dɔn kelen bɛ yen, Ala bɛ yen, wa min ye lahara don, o fana kɛnɛ bɛ sigi dɛ. O la, an ka ɲumankɛlenw, an k'olu caya, an k'an ka batow caya, an k'an ka seliw caya, an ka k'an faso fɛ, foyi ti faso bɔ. Sɔgɔma in na, an ko an b'a kɛ an yɛrɛ ɲini Fala ye. An ko k'an ka se an yɛrɛ kɔrɔ. An ko k'an ka bɔ degun kɔnɔna na. An ko k'an k'an yɛrɛ ta. Fala ye bi Mali kɔnɔ fɛn min ka ca o ye denmisɛnninw ye. Mali, n'i y'a fɔ fɔlɔ mun bɛ f'i ye, ko Mali ye jamana ye min ye bagan mara, jɛgɛmɔ ani mɔni jamana don Fala ye. Bi mun se bɛ Mali ye, mun bɛ Mali bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fala ye. N'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ, ka n'i da don dugujukɔrɔ nafaw yɛrɛ la fiyewu k'i b'olu fɔ koyi, olu to yen pewu. Min wololen don n'o ye bɛ bi bagan na, jɛgɛ la, nɔnɔ na, sɛnɛ kɛcogo ɲuman na Fala ye Mali a bɛ waso fɛn bɔ koyi. Hectare miliyɔn 44 o de bɛ anw fɛ yan Fala ye. Kɛmɛ sarada la dugukolo ɲuman na an sera ka 16 dɔrɔn de baara. I y'a ye sa wa? Hectare miliyɔn 44 dugukolo min sɛnɛ bɛ se ka kɛ min kan o de bɛ Mali kɔnɔ. Kɛmɛ sarada la an sera ka 16 de don baara Fala ye. Ji tɔn yɔrɔ min bɛ yen n'an bɛ se ka baara kɛ n'a ye o bɛ se miliyɔn 2 a n'a kunkanfɛn ma Fala ye. Nka n'i y'an ka baaraw jateminɛ san 2016 san kimɛli min kɛra 25 an bɛ k'o de don ba la o la. N'i y'o fana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ anw fɛ yan an bɛ mun sɛnɛ kosɛbɛ o ye kɔɔri ye, o ye malo ye, o ye keninge ye, o ye saɲɔ ye, o ye da dumunifɛnw ni yiridenw ye. Mali n'i y'a jamana ta k'a lajɛ Fala ye, jateminɛlikɛlaw ka fɔ la u ko min ye maa 80 kɛmɛ sigira 80 olu wasa donnen don sɛnɛ la wa olu bɛ baara kɛ yaasa sɛnɛ bɛ se ka yakubaya cogo min. N'an bɔra sɛnɛ na an bɛ taa mun na o ye bagan mara ye Fala ye. Bagan mara an bɛ mun ni mun mara? Misiw b'an bolo, n'i ye sagaw b'an bolo, baw b'an bolo, ɲaamɛw bɛ yan ka taa se kabanafɛnw ma minnu bɛ pan. An fanfɛ bolo fɛ yan n'o ye farafinna tilebiyan woroduguyanfan ye Fala ye. Anw ye tilebiyanfan ye, anw ye jamana ye min ye sabanan ye min ka bagan jɔlen sen kan a bɛ bɔ ka taa feere. Kɛmɛ sarada la 30 o de b'o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ. Bayɛlɛmali o se t'an ye. An ka sogobilen, an ka sogo jɔlen a sen kan Fala ye o bɛ diɲɛ labɔ bi ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i ye jɛgɛko ta fanfɛla ta Fala ye min ye 100 o de bɛ yen ka taa se 120 ma tɔni na o de bɛ an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛgɛ ale la. Ofisi Niger, Selenge ani Manantali jɛgɛ mun bɛ baara olu hukumu kɔnɔna na Fala ye. N'i y'an ka sɔrɔ ta k'a lajɛ Lac de Bo, Moti yanfan fɛ jɛgɛ mun bɛ kɛ yen o fana dara wuli ka bon. Nɔnɔ min bɛ bɔ Mali kɔnɔ san kɔnɔ Fala ye o ti min. Maa 500 o de bɛ baara kɛ nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na n'o ye bagan mara ni jɛgɛmɔ ye.
mun nana ni nin bɛɛ ye an mɛnna an ka jamana kɔnɔ fala ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ sigi hakili jagabɔ minnu bɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ko a yɛrɛ ma ko ale yɛrɛ de ye bagan mara mɔni ani cikɛ jamana ye fala ye bi ko denmisɛnninlakaw ni olu ta Mali kɔnɔ fala ye kɛmɛ sarada la u bɛ se 50 n'a kunkanfɛn ma han nka mun yelen don o ye k'a fɔ kabini Mali bisimila ye fɛɛrɛ minnu bɛ sigi hakili jagabɔ min bɛ kɛ yaasa denmisɛnw ka se ka taa nin baara kɛ nin dugukoloba min b'an bolo k'o don ba la o de man ca denmisɛnw Mali maa 23 la bi maliyɛnw ka denmisɛnninw bɛ se 50 n'a kunkanfɛn ma u ni musow man jan ɲɔgɔn na nka u bɛ mun baara kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ baara jeni ka ɲimi yɔrɔ min bɛ te siniɲɛsigi ɲɛ b'a kɛ bi sini b'a bila maa minnu bɛ yen n'olu taara kalan na olu fana ɲɛ jɔlen don faso ka baarakɛyɔrɔw la an tɔw ɲɛ jɔlen don mun na recrutement sɔrɔsiya recrutement polisiya an b'an démerder an yɛrɛ ye bɔlɔlɔsira fana nana bi ka na kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sifin minnu b'o kɔnɔna na n'olu b'o ɲɛdɔn olu caman bɛ ka tɔnɔ b'o la bi ka baara kɛ ka maa wɛrɛw don baara la k'o kan ka sinsin k'o bila sen kan nka min bɛ yen n'o tɛ wuli o tɛ ci o tɛ taa ani maa t'a tila fala ye k'o ye dugukolo ni ji min b'an bolo ye kalan min bɛ ka kɛ an ka denmisɛnw kunna bi n'an ma falen don a la ka dɔ bɔ a tubabukan b'a fɔ kalan in na a papiye ta kalan in na a douaniya ɲinini a polisiya ɲinini a komisariya ɲinini min ye a avocat n'a magistrat ɲinini ye n'an m'o bɛrɛ don k'an ɲɛsin dugukolo min b'an bolo ma don dɔ la ko kɔngɔ b'an sɔrɔ yan an ka sifinw togodaw la sigidaw la k'u jate ɲini k'u dɔn k'u bila baara la u ka togodaw la n'o tɛ dugubaw bɛ ka fali min kɛ nin a bɛ fa ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ sɔrɔ min bɛ kɛ fala ye jamana yɛrɛ kuru kara fɛ 47 o de bɛ du Bamakɔ kelen kɔnɔna na yan Mali sɔrɔ fanba min bɛ jate loi de finance la fala ye n'i y'a jate minɛ k'a dɔn a fanba a bɛ taa sara ale ni kow labɛn cogo la diɲɛ kɔnɔ bi jamana mun bɛ yen ni olu ni diɲɛ sirannen don o ye farafinna jamana ye fala ye a bɛ se 80 ma a jamanadenw ye denmisɛnninw ye nka mun bɛ ka yir'u la fɛɛrɛ tɛ yen hakilina tɛ yen miirina tɛ yen wa hali n'i nana ni baara ye k'a ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma fala ye i b'a ye k'a baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tubabukan fɔ min ye tubabu kumaw ye a ye na sini dossier monter a ye CV kɛ tan a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan cɛ ka kuma tɛ jeune diplômé sans emploi bɛ kɛ nka jeune diplômé sans manger tɛ yen dɛ i b'o bɔ min sisan fɛɛrɛ mun bɛ ka sigi fala ye cakɛda minnu sigilen don an fɛ yan k'u kan ka baara di denmisɛnninlakaw ma olu de kan k'u taabolo falen ka bɔ tubabukan fɔ la ka jigin an ka togodaw la ka taa an ka sifinw ɲininka aw yɛrɛ bɛ mun fɛ a ka bɔ minnu bɛ Bamakɔ yan minnu ka surun Bamakɔ la olu dɔrɔn ka wuli k'u ɲɛsin u ma k'a sɔrɔ jamanaden fanba bɛ yen olu tɛ ka fɛn sɔrɔ a la san o san musaka min bɛ bɔ ka di jɛkulu ma ka di cakɛdaw ma aw bɛ mun kɛ baarakɛlaw ye aw bɛ mun kɛ denmisɛnninw ye ekɔliko yɛrɛ la bi wari min bɛ don a la a kan ka jate minɛ k'a falen sabula a bɛ ka wolo mun na an bɛ ka ekɔliden sugu jumɛnw sɔrɔ a bɛ ka mun ɲɛ an y'an ka siniɲɛsigi la fala ye ko fo ni hakili jagabɔ ninnu de ka kɛ an ka bɔ séminaire ba ninnu na ils ont décidé an jɛra n'a ye an sɔnna a ma terme de référence ouverture ce matin clôture ntɛnɛn don k'an ka bɔ nin de la jamana si tɛ sɛbɛ kɛ k'i ka denmisɛnninw to nin popapo la min yɛrɛ ka jugu fala ye ka denmisɛnw ta k'u labɛn ka tila tuguni ka tubabukan fɔ cogo ni baara kɛcogo tubabu fɛnw na ka taa n'u ye o sira fɛ parlement des enfants jeunesse des enfants Musa Bala y'a fɔ yan ala ka hinɛ a la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ san 2008 ATT ala ka hinɛ a fana na ATT y'u wele ko parlement junior a ko vraiment Amadu anw ka bamananya la an tɛ se ka na an sigi k'an denw de k'a fɔ an ɲɛna k'an kan ka nin kɛ ko o tɛ bamanan danbe ye cɛkɔrɔba in a bɛ lahara bi fala ye a ko Amadu ma ko nin tɛ baara ye u ka bɔ nin kɔnɔ maakɔrɔw yɛrɛ ma tulu ta la fɔlɔ fala ye mɔgɔ min nana wari ye président yɛrɛ m'a fɔ yan e bɛ na ni miliyari 2 ye miliyari 2 jɔyɔrɔ jumɛn ma anw ka jamana na sa ne bɛ to k'a fɔ de fala ye dɛ u ka Asimi ka bamanankan kuma ninnu u k'u kɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min u k'u kɛ vidéo ye k'u di an ka denmisɛnninw ma ka to k'u lamɛn quoi
kalansen minnu b'a kɔnɔ kuma minnu b'a kɔnɔ labilasirali minnu b'a kɔnɔ lakununi kuma minnu b'a kɔnɔ denmisɛnninw ka se k'a mɛn parce que an bɛ min na nin ye san o san an ma kɛ gima ka dɔnkili sabu ɲuman ye yan conseil d'administration bɛ kɛ ko wari bɛ fɛn fɛn donna san kɔnɔ k'a bɛɛ taara a ta yɔrɔ la o vérificateur bɛ bila ka taa a bɛ taa fɔ ko wo bɛ yen kabini yen kɔni an kɔni b'a dɔn k'an tɛ baara la e ka cakɛda sigi kun ye ko ka baara di mɔgɔw ma baara min bɛ mɛn a b'a tigi bɔ nɔgɔ la nka e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka min kɛ o to o ye o bɛ se ka yɛlɛma cogo di minisiri min b'o kunna o bɛ na mun fɔ an ye nin baara hakɛ di an ye nin kɛ tan an ye nin fɛɛrɛ sigi sen kan fala baara min bɛ di maliyɛn ma san kɔnɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a tɛ ba kelen bɔ ni sɔrɔdasiw yɛrɛ bɔra a la a tɔ bɛɛ lajɛlen maa 700 maa 70 bɛ wuli ka taa ka sɛbɛn da o fana na tuguni i bɛ taa sɔrɔ maa 20 ni kɔ o bɛ yen ni sɔrɔdasiw ka tali yɛrɛ don k'olu dusukun man ɲi nin bɛɛ ye baara fɛnw de ye f'an ka hakili jagabɔ kɛ jamana ye fɛn damadɔ de ye fala ye a siniɲɛsigi n'i ye jamana dilan n'i mi hakili to a siniɲɛsigi la i ma foyi kɛ n'i b'a fɛ baara ka kɛ bi an ka jamana kɔnɔ bagan mara mɔni cikɛ o de b'an bɔ nɔgɔ la n'an ye fɛn o fɛn kɛ an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ tiɲɛ don bi an bɛ degun na dɛ nka fɛɛrɛw ka sɔrɔ dugukolo ka labɛn kin ni kin quartier ni sokala fala ye dugu ni dugu maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka minɛnw cɛ ka na k'u nana bamakɔ ka n'u débrouiller fala ye u k'u débrouiller u ka togodaw la n'o tɛ don dɔ la an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kunkolo ka bamakɔ yan kalan min bɛ ka kɛ o kalan baara tɛ ka sɔrɔ a ye baara min bɛ a y'o ɲini e k'a lajɛ bi anw fanfɛ bolo ta fala ye maa minnu bɛna mɔgɔ kalan a bɛɛ ye kɔkanmɔgɔw ye i tɛ ekɔliso kɛ yɛrɛ ye ekɔliso si ta bi ko min ye jamana wɛrɛ mɔgɔw de tɛ ka mɔgɔw kalan f'u yɛrɛ b'a fɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu bɛ se o nin k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka ekɔli karamɔgɔw bɛ se mɛ mun kɛlen don an bɛ ka mun kalan a bɛ mun ɲɛ an ye ka na an ka duw fa tuguni libitɔ minɛnw ni cɛ minɛnw ni kangaliba minɛnw la dɔrɔn e kelen de bɛ baara kɛ tɔ si tɛ baara kɛ e yɛrɛ b'a dɔn sini jumɛn de b'o la n'i ye dutigi ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen ka fala ye ka tubabukan fɔla ninnu de to a la ɲɛnabɔ man di dɛ e ka cakɛda dɔ ta i k'a ɲininka san kɔnɔ a fɔra k'e ka mun don mun na a kɛra cogo di u yɛrɛ bɛ n'u sigi o ye le président du conseil d'administration tout s'est bien passé an ye fari mun fɔ a donna a la an ye nin kɛ tan mais vérificateur bɛ bila ka taa fɔ ko yɔrɔ bɛɛ ye o ye anw kɔni bɛ min fɔ fala ye an bɛ se ka fili dɛ n'an m'an ɲɛsin sɛnɛ ma an ka ɲɛsin a ma n'an m'an ɲɛsin bagan mara ma an ka ɲɛsin a ma dugukolo ala y'an sɔn a la k'an sɔn ji la k'an sɔn tile la ale tɛ jigin ka ci k'an ye yan dɛ an de b'an jija k'an cɛsiri ne b'a ɲini gouvernement fɛ fala ye ɲinan san in kɔnɔ u k'u jija denmisɛnnin minnu bɛ togodaw la denmisɛnnin bɛ sigidaw la u k'u labɛn ka ɲɛ ka se u ma u ka se ka fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye min b'u munafan sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye k'a di minisiri 2 ma fala ye fo ka taa 3 ma sa kɛ baara ni baaradege minisiri i ka kado ye nin ye minisiri sɛnɛ tɛ de ale ka kado ye nin ye an kɔrɔkɛba n'o ye yugaba ye minisiri bagan mara ani jɛgɛmɔ a fana ka kado ye nin ye Asimi sen tɛ nin na je le répète sen tɛ nin na nin y'olu 3 niyɔrɔ ye u ka wuli k'u jɔ ɲinan san in nɔ ka bɔ kalan minisiri b'a la han sabula kalanko in a ko bɛɛ daminɛ o de dɔnniya de bɛ ɲini fɔlɔ nin y'aw ka dugu jɛlen ye